tantɔ ayi Majugu tɛ yan mun ne kɛra o tuma e ɲɛ tɛ tile la wa an ne ɲɛ bɛ tile la kɛ e ɲɛ tɛ tile la mun ne bɛ tile la e tɔgɔ ma fɔ fɔlɔ dɛ n'i tɔgɔ fɔ ko Majugu aw fila bɛɛ bɛ na n'i ko Majugu i ko Nele parce que ne kɔrɔ le o a ye na koyi ne ka denko kɛra baara ye ne ka buramuso ko kɛra baara ye a ma kɛ baara ye n'aw natɔ nin ye aw bɔ tɛ so kɔnɔ aw tɛ tobili kɛ bi yan an tɛ tibili kɛ an tɛ tibili kɛ an b'an yɛrɛ lafiya bi aw kana fɔ ka bɔ yɛgɛ ne ɲɛkɔrɔ an b'a yɛgɛyɛgɛ an tɛ tibili kɛ bi an tɛ tibili kɛ fini i ye musokɔrɔba tere jugu musokɔrɔba kunnanko e bɛ k'i la bonya de yan musokɔrɔba ne ɲɛ cogo di kotigi bɛ na ne sɔrɔ yan kotigi ka nin sɔrɔ e tɛ taa nɔfɛ e de y'a kɛ fantan ye e de ye kotigi kɛ fantan ye e tere di denkɛ fantan ye i tere di denkɛ fantan ye e tere di denkɛ fantan ye nin ye kɔlɔkɔlɔ an tɛ ku an tɛ bolo an b'a ko ala fa de dɔn a ye n denkɛ fantan ye wala aw bɛɛ bɛ taa ka bɔ ne wala i ye sigi nɛgɛ bɔ an na i ye yɔrɔ nɛgɛ bɔ an na i nɛgɛ bɔ an na musokɔrɔba i nɛgɛ bɔlen don e yɛrɛ buramuso ko nɛgɛ bɔ an na e yɛrɛ buramuso ko nɛgɛ bɔ an na ni kotigi nana bi n'aw bɛɛ bɛ e bɛ taa lajɛ ala ni tere bolo fo k'an cɛ fiyɛ fiyɛ fo k'an cɛ fiyɛ fiyɛ fantanya fɔlɔla e den de la fantanya fɔlɔla de la ala tɛ e kelen kama ala bɛ e kelen de kama kana fɔ fantan n'i da kɛ musokɔrɔba lɔbɔli sɛnɛsɛmini kana fɔ ko tɛ n b'i da tɔngɔ e ye mun ko ye sama ne la denwolo bɛ ka furu wa sama n'i sera an b'i la tugu ya kisɛ sama kana sama dɛ kana sama dɛ i ma kuma fɔlɔ i ma ni tɛmɛ ne sama dugutigi mana na bɛɛ bɛ sɔrɔ ka ma sinɛ sa i bɛ sinɛ ma nin to yen sa i sera e ŋaniya e ŋaniya de b'i den kan i ŋaniya de b'i den kan m'aw tunun ko ko tile aw ye jɛnɛ la ne tɛ wala yɔrɔ siri la an b'i bɔ wala yɔrɔ siri an kusala an kusala musokɔrɔba lɔbɔli musokɔrɔba kana bɔ a la n'i ye kɔlɔkɔlɔ ye n'a kɛ fu ye wa n'a kɛra fu ye mini aw bɛ taa fo pigi ni pelu aw yɛrɛ den bolola wari bɛɛ dun e mɔgɔ ɲɔgɔn e ni mɔgɔ mɔgɔ ye filen sigi dɔ la dɛ a bɛ ka furu la an to yen sa an to yen fana an tɛ wala yɔrɔ siri aw bɛ fantanya fɔlɔla an cɛ de la fantanya fɔlɔla an cɛ de la o lɔbɔli mɔgɔ kana tɛmɛ an ye muso jiginni bila place la bi ntalen filɛ nin ye n'i ye kɔlɔkɔlɔ lɔbɔli i kana dumuni kɛ yɛrɛ kɔngɔ k'i fua musokɔrɔba lɔbɔli ani mɔmɔ génération kelen di a bɛ den donna da la ala m'a to la i ka talon sira la musokɔrɔba kɔrɔ ne ko sira mun di i bɔra nin ɲɔgɔn na ne yɛrɛ bɔra daraja fo ka taa ko min kɛra ka tɛ se n'a sɔrɔ ko fantanya fɔlɔla anw cɛ de la kɛ a bɛna o fɔ an ɲɛna i b'a dɔn musokɔrɔba ye ŋaniya yɛrɛ de man ɲi ale fɛ bɛnbaliya fɛn bɛ an cɛ n'a dɔgɔkɛ cɛ kɛ musokɔrɔba ŋaniya jugu in ka baara de don n'i ye kɔlɔkɔlɔ ye wagati bɛ a bɛ dɔn wagati bɛ a bɛ bɔ tan tɔ de an tɛ kudu an tɛ bɛrɛ o tuma an b'an kugala fila de don an b'an kugala fila de don n'i ye kɔlɔkɔlɔ i b'a fɔ fantanya fɔlɔla anw cɛ de la i jɔ fɔlɔ bɔ nin ye i b'a fɔ fantanya fɔlɔ e de ye musokɔrɔba jugu ye e de ye musokɔrɔba jugu ye musokɔrɔba lɔbɔli ne tɛ fantanya ne ye fɛn ma diɲɛ fara la ala bɛ kelen de kama ala bɛ kelen de kama a bɛ kɛ min ye bi sa ka ko ye a bɛ kɛ min ye ka ko ye an bɛɛ k'an yɛrɛ sɔrɔ n'i yɛrɛ ye kɔlɔkɔlɔ ye fantanya fɔlɔla anw de la fantanya fɔlɔla anw de la ala ni musokɔrɔba ka ŋaniya jugu fo k'an cɛ fiyɛ fiyɛ walayi hali sɔgɔmada na i m'a lakɔlɔsi an kɛ nana ka n'a fo hali duwawu kɛla a m'a dɔn a ka lagare n'a foli kɛ a lagare kana foli la o lagare ka wuli d'a ma duwawu tɛ diɲɛ kɔnɔ a ma min don lagare ɲɛ o tɛ minɛ o ma koyi a don cɛ kelen den nali di ko cɛ kelen den nali di ale de ka kan ka bɛn sabati a ni ɲɔgɔn cɛ wa a bɛ ka kɔrɔkɛ ŋaniya juguya bɛɛ de don a dɔgɔkɛ in kɔnɔna na han n'i ye kɔlɔkɔlɔ musokɔrɔba mana kɛ du kɔnɔ ko ɲɛ kama nka e bɛ i denw farali kama ko ni musokɔrɔba cayana ka bɔ sokɔnɔna na ko denw bɛ tiɲɛ a kɔfɛ de e y'i ka du ci ka sɔrɔ i ma sa fɔlɔ nka an b'a bɔ i la yan nɔ i muso le di bɔ an b'i coup de tête fɛ
Voilà, il y a fait tout comme ça. A b'o cogo de la wa. Donc ja de filɛ nin ye an wɛrɛ da. Awɔ. I m'a faamu. Komi musokɔrɔba in filɛ nin ye a ka ko de bɛ na dɔɔnin quoi. I m'a faamu. Donc sisan n bɛ taa n bɛ t'i yira la quoi. Donc n'a kɛra cogo min na quoi. Mais i b'i hakili sigi dɛ parce que mɔgɔ min don a bɛ to ka girin-girin a yɛrɛ ma ten quoi. Awɔ n y'a faamu. Voilà. Donc sisan an ka taa. Maro sakuni sigena na fara be manyma to ko bela jelenke a kuti na muso fila be de ne ba de be ci Ko jumɛn? kuti na mu Ma ah sɛ i bɛ bugɔli kɔ kuma na dɛ. Somo kar vasiti la alhamdulillah kuti muso fila be de ne ba de be ci fo ne be kolongolo fo ne be sentege ni tawnya awai koroke e koroke kuti O muso fila be kaneti o fane kata aboya cɛ ma nin fɛn bɛ te dumuni ne ma u tɛ fosi kɛ ne ji tɛ di yan foyi foyi ne bɛ wuli u tɛ foyi foyi kɛ ne ne nana kun u da ko n ka midi u ma sɔn ka fosi kɛ ne ka tila ka jɛn na ka ne ci fo k'a dɔn ko ne cilen don. Ma e jɔn ka se tan fɔlɔ an Se ka sigi parce que nin ko in e k'i sigi an fɛ fɔlɔ. Kari vasiti la ni diyara ne sa. Ma fɛn bɛ ni kotigi muso nin ma sabali m'u datugu. Wallahi hali ni y'u datugu ne tɛna sinjiya kɔni ye tiɲɛ nka mais hali ni y'u datugu a tɛ bonya ne yɛrɛ ye bi sa. A ye n tɔɔrɔ u k'an ci fo k'an kolonkolon. Awɔ ne nana ka n'u dayɛlɛ midi de u fila bɛɛ digilen bɛ so kɔnɔ e yɛrɛ k'a lajɛ k'an ni ci fo ka u ye n tɔɔrɔ sa. Ni m'u farati n bɛ convoquer. U ye ne tɔɔrɔ fo k'a dɔn ko ne tɔɔrɔlen. Awɔ ni ye. A ka ɲi n bɛna mɔnɛ bila ma. I bɛna mɔnɛ bɔ na. N bɛna mɔnɛ bila parce que ni dɔ nana o. Tiɲɛna nin bɛ diya ye sa ni ɲana yɛrɛ de ne dusu bɛna suma sa Ala barika la i m'a dɔn ne sɛgɛnna ne sɛgɛnna yɛrɛ yɛrɛ de a tɔgɔ ne tɔgɔ ne tɔgɔ Tɛnɛ Tɛnɛ jamu Jara Ala ne dɔgɔnin nana koyi i Jara kɔri baasi t'i la nse ayi ma ni kɔni i m'a dɔn ni kɔni ni bɛ se awɔ i b'a dɔn ne bɛ min fɛ yan ne i b'a muso fila nin bɛɛ la ta an bɛ muso wɛrɛ furu ka d'a ma o de ko bɛ ne dusu n'u ye nin kɛ siɲɛ wɛrɛ dɔrɔn a fɔ n ɲɛna n b'u datugu siɲɛ wɛrɛ ni muso ni fila bɛɛ de bɛ taa ne b'o de fɛ u ka taa parce que u ye ne bugɔ de k'an ci ka jɛnɛ ka ne bugɔ u kan ka kɛ yan non o man ka kɛ mais nin kɔni nin bɛ mɔnɛ bila n'ala sɔnna nin bɛ mɔnɛ bɔ na ja n dusu suma mɔgɔ nana koyi Ala ka nin kɛ hɛrɛ Ala ka lafiya da di koyi Ala ka gɛrɛsigɛw foni Ala k'i ka laɲini bɛɛ sabati Ala k'i haminako bɛɛ k'i ye Ala k'i sago k'i ye nin diyara ne ye sa nin bɛ ji bɔ ka di yan ne bɛ n ko ma n'Ala sɔnna ma ma bɛɛ kɛ nin bɛ diya ye sa ne nana yan dɔrɔn dɔrɔn denkɛ kan fu ne nana o y'a ko bɛɛ de bani muso jugu fila mɔ da la a m'a bɛɛ daga sama ka bɔ da la Ala ka nin kɛ sa ne koyo de ne sɔngɔni faraw bɛɛ fine wallahi si ka to la ɲɛdaw bɛɛ fine maliyɛn i fina dɛ ne ba wallahi n lafulen don ɲɔ tɛ diya foyi tɛ diya kotigi yɛrɛ b'a sɛgɛn nka tellement que u y'o ka bolo nafolo bɛɛ ban pepepepepepe a muso nin est-ce que ne ye muso ɲɛnama ye parce que ne kɔrɔkɛ ka bolo banna yɛrɛ di ne kɔrɔkɛ ka u fantan y'a bolo ban pepepepepe a bɛ taa ɲamana tɔmɔ kan a bɛ wotoro poussé k'a b'a bɛɛ de kɛ sa dɔrɔmɛ kelen tɛ na so kɔnɔ u bɛ tila ka jɛnɛ k'a ci k'an kolonkolon ka ne gosi fo k'a dɔn ko ne gosi de o tuma kunkolo tiɲɛna fɛnɛ wa k'an lafu ye k'an bɔ f'i ye k'an neni k'an ko bɛɛ walahi kotigila muso lajinɛ ka muso nin yɛrɛ ka jugu n'a bɛɛ a bɛ taa a bɛ taa ma a bɛ taa i y'a mɛn n bɛ min fɔ o de bɛ n dusu suma awɔ non n bɛ fɛɛrɛ bɛɛ kɛ n'u y'a kɛ siɲɛ wɛrɛ n'u seginna ka siɲɛ wɛrɛ a fɔ n ɲɛna dɔrɔn n'Ala sɔnna ma ni siɲɛ wɛrɛ n'u y'a kɛ n b'a f'i ɲɛna voilà nin ye nalen ye yan aw ka mobili dun ne nalen mobili o bɛ yen parce que komi n ye minɛn ninnu quoi n y'u labɔ awɔ voilà donc ni nana n ko n bɛna yira k'a yira n na nin dun diyara ne ye sa nin bɛ jikalamanw kɛ ne kun ko ɲuman ne bɛ n ko ka na ni dumuni dumanniw ye ne b'a dun ni ɲɛna sa ni lafiyalen don n kwa dɛ dusukasi fɛn fɛn tɛ na sa nin bɛɛ bilalen de ye nin ye sa nin bɛɛ bilara pepepepepepe tellement que nin yɛrɛ nalen nin
a cɛ ka ɲi fɛnɛ han a cɛ ka ɲi Kɔnte i bɛ buramuso lafulen de yan bi dɛ a ka musɔrɔ tafew si tɛ sugu kelen ye bilen nin ɲana sa Ala ka lafiya da di Ala k'i sago k'i ye Ala k'an kan bɛn kelen ma Ala k'an sago kɛ Ala ka gɛrisigɛ ɲuman d'an ma Ala k'an bɛn kelen ma nin ɲana yɛrɛ de foli diyara n ye foli diyara n ye aw ka mobili dun a nana ko banna ka ban n'Ala sɔnna sisan n bɛ taa fɛɛrɛ kɛ n bɛ taa nin bila ka na n'Ala sɔnna awɔ donc o la n bɛna fɔlɔ n'Ala sɔnna Ala ka taa ni ka segin nɔgɔya ka gɛrisigɛw foni amin Ala k'an sago k'an ye amin Ala ka jugu bɛɛ ta tiɲɛ ma u ta tiɲɛnen don ka ban wala u ta tiɲɛna e yɛrɛ bi goyasi sira kan sa Ala ka nɔgɔya k'i ye nin diyara ne sa Ala ka sinaw ɲuman ye la ja ne ta ɲana koyi ma a banna mɔgɔ ninnu Ala n bɛ foli kɛ Ala a barika Ala n'a kira ye e de ye nin kɛ ne ye tan Ala ka sinaw ɲuman ye Ala ka sinaw ma n bɛ nin bila ka na ka mun fɔ han Ala ka sinaw ɲuman ye nin ɲana sa bafila biye ja ne la n dusu sumana ninnu ka bugɔli n b'o kun ten sa Ala ka bon nin fɛnɛ nana n dusu sumana a ɲana nana ni kɛri k'o bila n kun n'u nana n bɛ taa dumuni ɲini na ka dun walahi ni ɲana yɛrɛ de i tɔ n ka taa don n ka so kɔnɔ n ka nin bila n na ci fo ka n kɔ bɛ magaya n kɔ bɛ n fankelen ye dimina bi walahi u ye n ci fo ka n kɔ bɛ magaya ɲuman tɛ sabati telefɔni kɔ telefɔni bɛɛ lajɛlen ko tɛ an ko a ɲuman telefɔni ɲuman sɔrɔ yɔrɔ a fɔ boutique électronique Demokede Gawusu Demokede ale ka yɔrɔ do ni bɛɛ lajɛlen ko a ma DGK Ngolobugu a n'a lamini Gawusu Demokede a ye dugukɔnɔ nabɔ aw bɛɛ lajɛlen ma nin waati in na an bɛ waati min na i ko sisan aw mago mana se telefɔni sugu o sugu ma nin bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ DGK ale ka boutique kɔnɔ Samsung Tecno LG Nokia iPhone ka fara marque wɛrɛw kan a bitɔnma fara Android kan ni bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ électronique Demokede ale kɔnɔna la a ma ɲinɛ écouteur batterie fo ka taa se chargeur ale ni incasable ka taa se crédit zéro ma Orange Money fo ka taa se carte mémoire ni clé USB écran plat a mankan fara a belebele kan fo ka taa se panneau ma ka d'a kan courant tɛ yɔrɔ min na batterie ani panneau bɛ masaya la ye panneau sugu o sugu ani batterie sugu o sugu ni bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ électronique Demokede ale kɔnɔna la an maa minnu bɛ yen na aw nisɔndiya radio fo ka taa se bɔfuluw ma écouteurs a n'a ɲɔgɔnna caman i bɛ boli i bɛ taa électronique farakana la communément appelé Adama Kulubali i bɛ nin bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ale fɛ ni Kolokani kɔni an ka foli bɛ sada ye